I b'o balo a gbɛnɛ ka bɔ lu min kɔnɔ baloko dɛsɛ de y'a bɔ yen wa ou bien mun de y'a bɔ yen Karim. Dugutigi. Naamu. K'a di ma k'a di bolo kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ma sa. Mana ban dɛ. Jeliba nakan tɛ nin. Naamu. K'an sɛgɛrɛ dantigɛlikan min na. Naamu. Ɲɛfɔkan de ye nin. Naamu. N'o hakili b'a la. Hakili kɛ. A siyakɔrɔ fɛ. Naamu. Ka furu dilan. Kosɛbɛ. San kelen. Naamu. O furu cɛ an bɛɛ sigilen ɲɛna. Naamu. A ma deli ka kɛ yan fɔlɔ. Hakili kɛ. N'o hakili b'a la. Naamu. An tɛna sɔn a ma. Naamu. Ɔ ala. I t'i sida fugare la ko marifa. Cɛ i bɔ n kunna. I t'a dabila marifa marifa. Cɛ i tɛ bɔ n kunna ne bila sa. Ayi ayi sabali. E ka nin wuli diɲɛ kɔnɔ. Ala ala ma marifa ko bɔ la. Ala i sabali sa. Ala ala pa. E m'a fɔ ko ne wuli ye wa. Ayi ko cɛkisɛ e bɛ kɛ ni marifa tɛ cɛkisɛ e bɛ kɛ ni marifa tɛ wala tɛ cɛ. E ala ni ma sa. N'a faga bi sa. Sabali ayi marifa ko bɔ la wala marifa ko bɔ la marifa ko bɔ la. E ala den ko sugoya le ye. Sugoya le lu ma ye ko Marujan wale marifa tala bon na sisan i la marifa k'a ko a dɔgɔnin Karimu faga. Bana wa sa ala ma ka. Karimu na mun kɛ? Ne m'a kun dɔn sa ne m'o bɛɛ ɲɛɲini. E mɔgɔ nana k'a bɛ mɔgɔ faga mɔgɔ b'i yɛrɛ bila o bɛɛ ɲɛɲini la o. N buramuso ko ne ma Marujan ɲɔgɔn da. Kura e bɔlen min kana. Ka na ne bɔ yɔrɔ ɲininka i bɛ n na yɔrɔ de ɲininka. E n kɔrɔ. Awɔ. N kɔrɔ ko kura de bi dɛ. Karim. Naamu. I ye lu ma yan ba de. N ye yan. E Karim. Ba minnu de donna i ma so nin kɔnɔ yan. Kɔrɔ e n'o fɔ mun fɛ? Ne y'o fɔ min fɛ e ɲɛ t'i ka du kɔnɔla la wa? Ne ɲɛ la kɛ yan tɛ yɛrɛ bara de. Ne ka lu kɔnɔla e ka lu kɔnɔla o bɛɛ tɛ kelen ye wa? Han? Karim ne fɛ ne ka mɔgɔ gɛnɛ e man kan k'o ladon dɛ. N kɔrɔ ko mun kɛlen? Mun de bɛ bila ka ne ka mɔgɔ gɛnɛ ladon Karim? Ne man k'e la mɔgɔ gɛnɛ ladon. Ee mun de bɛ bila k'o ladon? N kɔrɔ ko mun kɛlen? I kumala ne ye wa? Hali ne ma kuma ye, ne bɛ sɔn ka n nimɔgɔ ye ŋɔɲɛ kɔnɔ k'o to yen. I nimɔgɔ? I nimɔgɔ? O nimɔgɔya bɔlen fan jumɛn fɛ? N kɔrɔ, ne nimɔgɔ tɛ bi. Han? Karim, n bɛ na min f'i ye, i y'i tolo dayɛlɛ, i ye kuma nin lamɛn. Karim, ne Madu ka mɔgɔ de y'i ka mɔgɔ ye, ne ka mɔgɔ tɛ mɔgɔ min ye, mun b'i se k'o ladon? Mun de y'i bila a la? Min y'i bila a la, n b'a fɛ de k'o dɔn. Ou bien i jɔlen ne fɛ ko rɔ wa? N kɔrɔ, ne ma jɔ i fɛ ko rɔ. Mais n kɔrɔ, deri fara man di. Deri fara man di? E n'a ne ni mɔgɔ ta k'a sɔrɔ ne kɛ dɔgɔ. Ko k'o labila Buwaki ban yɔrɔ, e fɛnɛ k'i ban yɔrɔ tile kunna diri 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 la k'o bila ŋɔɲɛ kɔnɔ. Ɔ, ne ko ye kungo kɔnɔ, o kɛ to foroko falakara ye, o de ye k'o domu. N kɔrɔ, ko ne t'o o minɛ k'o la na so yan. Aa, n kɔrɔ, a ko kɛlen kabako de. Ee, o bɛ se ka kɛ cogo di ka muso gɛn ko denko? N bɛ nin kuma ɲɛfɔ dugutigi ɲɛna. Dumuya. Nba. Fakoli kunba ani Fakoli daba. Nba. Waraba Madu, i sigi dugu kunna ani bi cɛ, dugu taara ɲɛfɛ de, dugu ma sigi kɔ. N'a nana sɔrɔ i ka bulon na yan nɔ, an b'a sɔrɔ tiɲɛ de b'i bolo bulon kɔnɔ yan. Fakoli kunba ni Fakoli daba, jamija koli, koli barama, koli baranda, tondo kɔrɔma ka ne ba don fɛn jugu na naani. N'i ye maaw feere sɔngɔ kelen la, mun de bɛ dɔ ba fa? Dugutigiya, i n'a sɔrɔ i bɛnbakɛ la, o k'a bila o fa i k'a ta, i n'a sɔrɔ i fa la ka na dugutigiya se i ma sisan. Waraba Madu, bawo tiɲɛ de fɔla i la so yan, tiɲɛ de fɔla i la bulon na yan. Waraba Madu, n'i bilala bulasi la, i bɛ baya bila. N'i bilala bulasi la, i bɛ kɔrɔ, i bɛ sɔrɔ bila. N'i bilala bulasi la, i bɛ banumakana bila, banumakana bila bulasi. Ko di basi kɔni tɛ e la. N bɛ na min f'i ye, i ye kuma minnu fɔ, i b'a sigi i kunkɔrɔ, kan'a sigi i senkɔrɔ dɛ. N'i y'a sigi i senkɔrɔ, a bɛ bɔ. Marujan, maya kuma tigɛ ni mɔgɔ i kɛ sew, nin ko in si tɛ e nɔfɛ ko ye, nin bɛ ne nɔfɛ ko de ye. O de kama i taalen minɛla kungo kɔnɔ don min na, n na nin kuma f'i ɲɛna. N ko ni mɔgɔ i tɛ ne ni kungo kɔnɔ mɔgɔw to ɲɔgɔn bolo, n'i ye ne minɛ ka na ne di du in kɔnɔ, n ko kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ i la. Ne ka mangoya n k'a bɛ ta k'a da i kun, nin t'an da tiɲɛ kɔnɔ bi. Nka ne tɛ jigin ni mɔgɔ la, Marujan, ne bɛ jigin e de la. E bɛ ne ɲini ka da mun kan? O tɔ la, e ye ne labila kuma min na don min na, o kumaw donna e da kɔnɔ de yan. I m'a fɔ k'i tɛ n su fɛ, i tɛ ɲɛnama fɛ yan. Ne mana kɛ fɛn fɛn ye du in kɔnɔ, e balimakɛ nin ye ne ladon o, o yɛrɛ ye ne ladon o. Marujan, o si tɛ y'a kɔri tuguni, barisa i ko k'i tɛ n fɛ, ko n tɛ wolomuso de. Marujan, bi ne kuma, n bɛ kuma i ye bi, i b'i tulo dayɛlɛ, i bɛ n lamɛn. Ne ka n tulo dayɛlɛ k'i lamɛn. Marujan, n bɛ dugurenkan f'i ye bi. Marujan, n'i y'a mɛn i ni ba, i ni ba bi, ne kuma sabu ne bɛ furu i ma don min na, fosi tun t'aw ka so. Hali misiba kelen min kɛra ka ne furu, Maruba, a dira ni sira dɔ de ye. Misi misiba aw ka du kɔnɔ bi, ne kuma ka misi de don. Ɔhɔn, ma wolo mɛ, Ala ye bagan mara diya n na bi. Ni mɔgɔ b'a mɛn a kulo la bi ko ne ta de ye bagan ye, mɛ Ala ma da tile kelen mɔgɔ ma ta nɛn kan ko bagan min bɛ aw ka du kɔnɔ, ko ne kuma ta de don. Ni mɔgɔ misibaw fɛnɛ k'o ye. I da bɔ a rɔ. Ni mɔgɔ. A y'a sara i la wa? A y'a sara n na. Ni mɔgɔ kuma la. Ni m'i da bɔ a rɔ, a ko sigilen a bɛ jɛnjɛya i jɔlen ye sisan. E b'i da bila a rɔ, a y'a sara i la wa? Ee, kana baga ni ma. Kɔnɔ min kɔnɔ. Nin ma min, nin ma bɔn. Yanni i ka jigin bɛn wɔɔrɔ la, i bɛ jigin talon wɔɔrɔ de la. Karim, e de ka nin kuma bɛɛ lase ne ma. Marujan, ne ka tiɲɛ Ne ye n fa tiɲɛ ta k'a d'i ma. Marujan, ne ye baki min d'i ma, o baki o ye du tiɲɛ de ye. O kɛn ka don ne kun ma den fɔlɔ de tigɛ la. Mɛ konaya ma, Ala man sɔn den na, n y'a ta k'a d'i ma. N ko walasa i k'a don muso la, muso min bɛ wolo k'i ye. Marujan, e m'i miiri o la. Marujan, yiri tigɛ tɛ yiri tigɛ ye, ne ma min kɛ e Marujan ye. Bi de e bɛ ne labila ko ne ma wolo, e m'i miiri kunun na, o si tɛ ne tɔɔrɔ. Nka i ye n labila ko ne de kɛra sababu ye k'i muso kɔnɔ tiɲɛ. Ja mɔgɔ kɛra subaga de i t'o dɔn, ja mɔgɔ bɛ kɛ ɲagoya de i t'o dɔn. Mɛ Marujan, i tulo ma jɔ i ka n lamɛn. Ne y'a sɔrɔ Marujan, ne kuma kɛra sababu ye ka gogo kɔnɔbara tiɲɛ k'o turu ta k'o da ne kun. N'o sen jɛlen o bolo jɛlen ko ne de nɔ don, n kana den sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ tugun. Mɛ ni lɔn t'a la, f'aw y'a ta k'a da ne la, barisa Ala ye ne kɛ wolobali ye, Ala ka falen kɛ ne bolo kuma ye k'a kɛ den de ka jan. Marujan, kuma bɛ yen dɛ, mɛ n bɛ min f'i ɲɛna, i ye ka baga ni mɔgɔ ma fu falaki wa i fa nɔfɛ. Ee, t'i fa nɔfɛ, i bɛ fili fili kɔnɔ, i fa nɔ de don. Wa n bɛ yan bi, n bɛ yan sini, fo ni Ala ye n bɔ don na tigɛ bɔ ni mɔgɔ fɛ dɛ, fo ni mɔgɔ ye n gɛn. Wa e kunsigi tɛ, o kɔni ne fɛnɛ tɛ don da fɛ tugun. N b'o f'i ɲɛna, i kɛlɛbaga dugu kɔnɔ, n ni mɔgɔ tɛ. Buwa yɛrɛ hakili kana ye kɛ, mɛ e fɛnɛ t'i la k'i miiri dɔɔni. Wa hakili kana mun ye? Buwa hakili kana, Buwa tɛ mɔgɔ kɔrɔ de wa? Ni mɔgɔ i sigi ba, ni mɔgɔ i wa i ko, n tɛla ka ji bɔ i ko i ko, ni mɔgɔ wa i ko. A tɛ ko yan. A tɛ ko yan. A tɛ ko yan. E n'a ji bɔ. An kɔrɔ a kabako, a kɛlen kabako de o de. Ni mɔgɔ wa i ko. Ne a jɛlen a ma jɛ, ne bɛ n ko. Ka don ɲɛgɛn nɔ. I su bɛɛ labɔ bi. Ni mɔgɔ n'a ji sigi ɲɔgɔn na wa i ko. I tɛ ko yan koyi. N'i ye cɛ de i bila n kɔ. Wa i ko. N ko hali sini. I ko. N'i tɛ ko yan. E tɛ ko a la, mɔgɔ wɛrɛ tɛ. I ɲɛ lɔ nɔ dɛ, k'an ko fo hɛ fo ka tila k'an jɔ. E tɛ ko ne ka ji la, mɔgɔ wɛrɛ tɛ ko a la. A b'i ko. A b'a ko bi, a b'a ko sini, wa i ka wolomuso kɔ. O kɛ ji k'i kun. Bɔ ɲɛkɔrɔ. O de kama Ala yɛrɛ ma den ni ne de cɛla la, barisa jɛ tɛ cɛ lɔlen. Nin ye tiɲɛ ye. Diɲɛlatigɛ ni jɔn ma sa, ko bɛɛ juru b'i la. Ni k'a mɛn ko jɔnni kunnada a fɔ ko Ala ni sababu ɲuman. Mɛ ba de kɛla sababu ye ko nin bɛɛ kɛ ne sɔrɔ bi. Karimu, nin tiɲɛ ye o. Mɔgɔ bɛɛ fili i ɲiyɔrɔ dumuni ma, mɛ i ɲiyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma. Nam. Bisimila. Sa o diyara n ye komi n bɔlen dugutigi fɛ yen. N na kɔrɔfɔ da yira a ka dugutigi la. A kɛlen. A n'an bila ka bɔ cɛkɔrɔba nɔfɛ. Awɔ. A n'a den. Naamu. K'u ka na dugutigi bulon na. Fɔlɔ yan. Ɔ, o dun o ye siya kɔrɔ ye. Siga t'o la. Ɔ, n walew ci kɛla. Awɔ. Ka kɔsegin o rɔ. Ɔ, n'u yɛrɛ nalen ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa. O de ye Ala sago i sago. Ala sago. Ɔ, komi an y'a bila cogoya min na. Awɔ. Ɔ, min mana kɛ a ko rɔ. Awɔ. Dugutigi ka o da yira kɛ u yɛrɛ la. Ni Ala sɔnna ma. Min mana kɛ u yɛrɛ kun n'u kan cɛ. Naamu. Ɔ, u k'o fɔ kɛ. Awɔ. A mana kɛ ka dilan ɲɛ min ma. Naamu. An k'a dilan ten. Ni Ala sɔnna. Fo denmuso ka don so kɔnɔ. A bɛ kɛ ten. Ne ka hakilina ye o de ye. Ni Ala sɔnna. I n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na. Awɔ. Den tɛ mɔgɔ bolo, a bɛ Ala de bolo. O tɛ furu sa kun bɔ, o tɛ furu sa kun bɔ, o tɛ muso gɛn kun bɔ. O de ye Ala sago sago. Nka an ka maakɔrɔ y'aw ye, ni a y'an bila sira min kan, an bɛ n'o sira ye. N dun b'a dɔn tiɲɛ de bɛ fɔ bulon kɔnɔ yan. Bulon in sigi ko duman ka se bi ma, o don ni bi cɛ, tiɲɛ de bɛ fɔ yan. O de ye Ala sago sago. Hakɛto b'o kan. Salalahi. Dugutigi. Naamu. I ni gɔngɔnden. Kosɛbɛ. I n'o jeliba bila ci min na. Naamu. A i na dɔn. N b'a dɔn. Hali bi ten. Ɲininkabali jo tɛ kɛlɛ rɔ. N y'o dɔn. Min bɔra k'i kun n'i kan cɛ. N b'a dɔn. I t'o yira i la. N y'o dɔn. Ala sago i sago. N b'a dɔn. Nsɛnɛ. Nba. Nɔgɔya min na. Mɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Jeliba. Naamu. I ka ɲuman ɲininka. Naamu. Bɛɛ k'i ta fɔ. Naamu. An ka nkalon mɔgɔ la. Naamu. Bɛɛ k'i tilen tiɲɛ rɔ. Siga t'a la. Ala sigi sago. Sago tigi a la. O kɔrɔfɔ diyara n ye. Ayiwa an bɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ ɲininka sa. Ka sira di cɛkɔrɔba yɛrɛ ma. Ba. Naamu. Sinayɔgɔ. Nba. Sinayɔgɔ. Marahaba. An selen dugutigi bulon na. An nakun ye min ye. E y'o lɔn ne yɛrɛ y'o lɔn. Kosɛbɛ. Ɔ o de ye ala sago i sago. Sago tigi ala ye. Ɔ ko min mana kɛ i buramuso waliko la. Ɔ k'i ka an bilasira. Aa nka tigɛ wɔrɔ ko ɲɔgɔn ko fara fara dɔn man di dɛ. Kosɛbɛ. N'i ye min fɔ mɔgɔ kɔfɛ. N'i y'o fɔ a ɲɛna. O ka fisa. Fɔɲɔgɔnkɔ kuma. Kosɛbɛ. An ka n'o lakale dɛ. O de ye ala sago i sago. Sago tigi ala ye. A tɛ to bɔ kuma kan. Salama. Bale. Dugutigi. Naamu. Nin tɛ baasi ye. N b'a bɛɛ. Kuma bɔlen jeliba yɔrɔ la ka na bin ne kan. N b'a bɛɛ. Ɔ ne fana b'o kuma sara e la. N b'a bɛɛ. Dugutigi. Fɛn o fɛn fɔlen bɛ k'i ye. Tiɲɛ bɛɛ lajɛlen don. A fɔra ten bunahadamaden. Fɛn o fɛn tɛ bɛn i ma. Ko cɛkɔrɔba i tɛ tulo minɛ ba i t'a daminɛ kɛ ni kɛlɛ de. Kosɛbɛ kosɛbɛ. I n'a faamu. Dugutigi ne denkɛ de sigilen nin. Mɔdijan. Dugutigi. I tulo b'a la n kan nɔ dɛ. N tulo b'a la. Depuis ni ne bangera n fa ni ba fɛ don min. Naamu. Ne bɛɛ ne lɔ dugu nin kɔnɔ yan. Kosɛbɛ. Ka n cɛsiri ka fɛn bɛɛ kɛ. Ko mɔgɔ. Naamu. I denkɛ fɔlɔ bɛ balikuya. Kosɛbɛ. I ye muso ɲini na k'a d'a ma. Tiɲɛ don. Ni muso fɔlɔ jeliba de n'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ. I bɛna faamu. O muso donni ka san kelen kɛ ka san fila kɛ ka san saba kɛ n ye n denkɛ wele k'a ba ɲininka dugu dɔ n ko cɛ ne ɲa fɛn dɔ la a tɛ bɛn ne ma dɛ a ka kan k'i ma ɲininka. Kosɛbɛ kɛ. N ko i muso donni bi cɛ mɔgɔ ma se k'a ma fɔlɔ ne dugutigi n ko kɔri taa y'a bon na. Kosɛbɛ kɛ. A ko taa y'a bon na ko jangoro t'a la. N ko jangoro t'i la ko n k'i muso fana dun a ko jangoro t'a muso la. Ɔ n bɔla la sa ka na se muso yɛrɛ ma ka muso ma ɲininka n ko karisa a ye dɔ taa nin ɲɛ jɔ ma n ko ne k'i.